Fala bamananw ko sɛ bante dugutaga la ko sa ma bɔ dingɛ kɔnɔ ka bere min t'i bolo k'i b'i wasa don o la fala ye ko Faransi sago ye min ye bi basigibaliya o ka ɲɔ ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ yan ni maa min bɛ ko jateminɛ fala ye ni maa min bɛ ko kɔlɔsi ni maa min hakili bɛ ko caman na ni maa min y'an ka jamana in nacogo ye ani Faransi ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛcogo ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye anw ka jamana ye a marabaa fɔlɔw an ka tiɲɛ fɔ fili dɔw y'u sɔrɔ maanifin tɛ ko ala koyi sabula an ka maakɔrɔw ye min fɔ an ye fɛn minnu bɛ yen ni ala y'o di maaw ma k'u ni baganw bɔ ɲɔgɔn na fala ye a fila ye hakili ani kumakan ye o hakili o de b'a to i bɛ se ka miiri i bɛ sɔn nin ma i tɛ sɔn nin ma wa a kɛlen don ka da fana d'i ma i ka se k'a fɔ ko i tɛ sɔn walima i bɛ sɔn fala ye maa si tɛ ko ala i kɛra cogo o cogo majɛ dɔ bɛ y'i ka baara la anw ka kanw kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati n'an kun y'a don ba la an kun t'an sigi nin kɛnɛ in kan bi fala ye n'i b'a fɛ ka jamana o jamana ta tiɲɛ k'a halaki i bolo biri a ɲɛ na i bolo biri a ka siniɲɛsigi la i bolo biri a ka maaya la i k'a ka don nataw gɛlɛya bolo siranin kelen pe kalan kodɔn ko tɛ dɛ kalan a fɔra ko an k'o min kɛ fala ye anw y'o miiri a waati k'a fɔ ko min ye tubabulakaw ye ko n'an ye kalan k'olu ka kan na k'o b'an bɔ nɔgɔ la a ye dɔ fara an ka jɔnya juru kan batakiw sɛbɛnna waati kitabuw sɛbɛnna waati livuru sɛbɛnna waati fɛɛrɛw tigɛra waati kalan dancogo kɛra waati an yɛrɛ ka maa mafalen fɛn fɛn bɛ yen fala ye fo ka na se bi ma hali n'i kan ka baara ta u b'i ɲininka ne ko diplôme jumɛn b'a bolo dɛ i tɛ ɲininka i bɛ se min na dɛ ko diplôme jumɛn b'a bolo diplôme ni kalan ye kelen ye n'o tɛ san 20 laban in na an k'a lajɛ kɛ kalan jumɛn kɛra anw ka kalansow kɔnɔ a ye mun ɲɛ anw ye a nana ni yiriwali jumɛn ye o kɔlɔlɔ de tɛ nin ye an ka nin ye san 30 laban kalan ma se ka kɛ o minnu kɛra ɲɛmɔgɔw ye o minnu ye jɔyɔrɔw sɔrɔ o minnu kɛra tubabukanfɔlabaw ye fala ye olu de bɛ k'an mara bi n'i y'a ye ko maliden yɛrɛ wolo fasoden o bɛ se ka citɛrini jeni fala ye a ma kalan de a ma lamɔ de a ma ladamu de a ma taa danbe ni tabiya sira fɛ i y'anw ka siya fɛn o fɛn ta fɛn dɔw bɛ an b'olu to ɲɔgɔn ye fala ye fɔlɔ kalan fɔlɔ tun ye jumɛn ye i woloba fala ye mɔgɔ ka karamɔgɔ fɔlɔ adamaden ka karamɔgɔ fɔlɔ o y'i ba de ye ale de b'a fɔ nin ka ɲi ale de b'a fɔ nin man ɲi ale bɛ se ka sumalen d'i ma a bɛ se ka kalaman d'i ma a b'i diyagoya ka dɔw k'i ye pour que i ka se ka maanifinya taabolo faamu bamananw ko ko denmisɛnnin bɔgɔkɛnɛ don fala ye n'i y'a mɔ cogo min a bɛ ja o cogoya la anw ka duw cira an sigilen ɲɛna an ka sigiw tiɲɛna an sigilen ɲɛna an ka taabolo tiɲɛna an sigilen ɲɛna an y'an sinsin arabuya mun k'an ma k'o ye an ma kɛ tubabu ye fala ye an tora ten siniɲɛsigi an b'o labɛn fɛɛrɛ minnu kan ka jagabɔ an ka bamanankan na an ka filakan na an ka marakakan na an ka burudamɛkan na an ka arabukan na an ka dɔgɔnɔkan na an ka sinafɔkan na an ka miyankakan na an ka kasongakan na an ka maninkakan na fala ye an ye nin bɛɛ to yen k'olu tɛ dɔnniya ye ko an ka taa dɔnniya ɲini ne hakili la ba numukɛ bɛ wele ka baara caman kɛ dɛ n na n da don a bɛɛ la tile sɔgɔmada in na dɛ fala ye ne hakili la dugu kɔnɔna na a fɔ ko maafini sununkun tɛ yen dɛ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don fala ye adamaden i bɛ min ye hɛrɛ ni bɔnɛ na ka ɲɛsin ma suko ni dugujɛ cɛ n'ala tun b'a bɛɛ yira i la i kun tɛ mɛn si la kalanko anw filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ nin ye bi an ye mun kalan an ye mun yira an ka maaw la hali bi an b'o kelen de la fala ye surɔ ɲɛ bɛ telewisiyɔn na u ye mɔgɔ dɔw wele ko muso minnu k'olu sera ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye k'u ye nafa ɲɛ jamana ye fala ye a bɛɛ y'ale tubabukanfɔla kelenw ye a bɛɛ y'ale senkola kelenw ye woro feerela t'a la marabaatiga feerela t'a la zɛrɛ feerela t'a la jɛgɛ feerela t'a la nafɛn feerela t'a la lore feerela t'a la dɔgɔjɔmuso t'a la kɔlɔtɔmɔmuso t'a la a bɛɛ lajɛlen ye olu yɛrɛ ka maaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn kan mɛn fala ye aw k'an bɛɛ ye kelen ye o tɛna kɛ todiyɔrɔ kuma ye sisan
o degun kɔlɔlɔ de filɛ nin an dala nin ye n'an filila an denw ma an kana fili u ma dɛ kalan de ma labɔli kɛ sabula an ma sɔn ka du yira maaw la an ma fa yira maaw la an ma ba yira maaw la an ma kɔrɔkɛw yira maaw la an ma kalimɛw yira an ma nimɔgɔw yira an ma mɔkɛw yira an ma tulomasamaw yira n'an kun sɔnna an ka siya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye kalansen bɛ yen du bɛ yen du kɔnɔna bɛ yen bulon bɛ yen soforo bɛ yen sigida bɛ yen bi e ka maga dɔ den na dɔrɔn k'a ye ko dɔ kɛ a ma mɛn fala ye anw kun fo k'an sa an ni ɲɛji tɛ don du kɔnɔ ba kan n'i donna ni ɲɛji ye i bɛ ɲɛji wɛrɛ bɔ tuguni sabula i gosira kun min na kɛnɛma n'i nan'o fɔ ale yɛrɛ b'a ta fara a kan nka bi n'i sera procureur denw ma fala ye bamakɔ kura y'i kunna jalen ye n'i sira ye dɛ n'o n'i ma taa jɔ i la i bɛ taa kɛyɔrɔba i bɛ taa kulukoro kayokaw fɛ yen ko dangele k'a ni sɔgɔma tapa uri dɛnba jalo min ye kayi baarakɛlaba do fala ye a y'i cɛsiri foyi tɛ maa ŋunanfan ni baara tɛ n'i y'a ye u b'a fɔ an ka kalan fala ye a kɛ kun ye an yɛrɛ de ye an ka tabiyaw an ka taabolow ne ko e delila ka siniwaw ye ka t'u jɔ ka angilɛkan fɔ Nations Unies na e delila ka Trump ye ka kuma bamanankan na ye i delila ka Faransi jamanakuntigi dɔ ye ka kan wɛrɛ fɔ ye i ye Irisiw ka ɲɛmaaw ye ka taa kan wɛrɛ fɔ ye munna anw taw ti fɔ sabula an doncogo de man ɲɛ an nujuru dira maa minnu ma olu ko k'olu de ta ye an ye u y'an minɛ ka na n'an ye k'an sigiyɔrɔ n'an tigiyɔrɔ n'an tabilaw n'an fɛnw bɛɛ lajɛlen yira u la ka tila k'a fɔ an ye k'an bɛ kuma olu de ka kan na n'olu ye min sɛbɛn ka d'an ma an kan ka o de fɔ fala ye o juru de tigɛra mun ye Faransi wuli anw nɔfɛ san 2012 fala ye Faransi tun bɛ yan a nana cogo min na bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama u ye mun kɛ u ko ko olu de ta ye Mali ye fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ k'olu de b'a dɔn États-Unis ninnu k'a to olu bolo Faransi bi yan basigi tɛ yen lafiya tɛ yen taama bɛ k'anw ka drapeau kan san 7 diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn cɛ Kidal ka don dɔ ta ko o ye olu ka don ye fala ye ala bɛ s'a ka ko la dɛ kunungo Faransi dugu kɔnɔ fala ye Arc de Triomphe yɛrɛ kɛrɛfɛla la Paris yɛrɛ nimayɔrɔ jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'u ka maaw wele ko olu ye kabiliw ye Algérikaw do fala ye k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ k'u ka drapeau fɔ k'u ka jɔnjɔn fɔ baara in kɛra Faransi kunu yɔrɔ ala kɛlɛ ti kunbɛ maa fɛ o sisan u kɛlen don ka mun boloda fɛɛrɛ caman fala ye babu taara sira jumɛnw fɛ wulikajɔ kɛra ka kibaruya fara a kan k'u k'a lajɛ ko ka se ka min ye Mali k'ale sigi a sen sabara kɔnɔ min ye wulikajɔ mun ye u y'o sigi sen kan tani tɛ tani ye boni tɛ boni ye min ye citerne jeni tɛ citerne jeni ye k'a yira sa ko bɛ taji ta ka gɛlɛ laɲini kelen pe maaw ka futini maaw ka dimi u ka wuli furancɛla fangaw nɔ maaw nɔfɛ yaasa maa dɔ ka sɔrɔ min bɛna ko bɛɛ lajɛlen ɲami wa halisa Faransi b'a ka fala ye u yɛrɛ ka jo sariya sigilenw u ka kibaruya dila jugu u ka maa ŋaniya jugu don o don olu de bɛ ka kura fɔ anw ka kɛlɛ ka fala ye a laɲini ye mun ye futinɛ ka wuli balaw ka wuli jatigɛ ka wuli maaw ka wuli k'u ɲɛsin fanga ma komi u y'o da tulu la k'o da jaba la u ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen fɔ u ɲɛ tɛ taafana o la fala ye sisan u wulilen don Niger nɔfɛ ka taa fangadaraki dɔ bila Benenkaw fɛ yen ka Niger k'ale bɛlɛnbɛlɛ yaasa min ye Togo ye o ka sira bɛ se ka tigɛ cogo min bi min ye Mali kɔnɔ yan fala ye wulikajɔ minnu kɛra bingali minnu kɛra mobili jeri minnu kɛra ni armée yi wuli k'i jɔ a nɔ na ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la fo ka se ka baara kɛ ka se a dan na fala ye o ma labɔli kɛ sisan u ye mun sigi sen kan ko jɛkulu dɔ ko coalition in sigikun ye damadɔni ye fala ye k'a yira diɲɛmaa na ninnu fana ye malidenw ye nka u ko k'olu b'a fɛ u ni Banmanci jɛkulu ka kuma a y'u dɛmɛ Banmanci jɛkulu a y'u dɛmɛ n'u ye se sɔrɔ ninnu fana ye malidenw de ye Mali jamanadenw don k'a sɔrɔ a kelen a tɛ jamana in kɔnɔ yan wa sisan fala ye an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka ko dɔw ta ni hakili ye n y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ o don dɔw kɛlen don ka bɔ ka kuma dɔ ta ka ɲɛsin Kayi gouverneur ma a bɛ ka kuma min fɔ a k'a ɲini k'a ɲɛdɔn gouverneur ti gouverneur ti armée ka yamaruya kɔnɔ fala ye hali ni général d'armée don
ate armée ka jamana kɔnɔ n'a bɛ gouverneuriya baara la a bɛ administration territoriale mara kama bɔli ministre so a b'o ka yamaruya de kɔnɔ sɔrɔdasiw bɛ baara min kɛ hali ni gouverneur ye militaire ba de ye fala ye a dadon yɔrɔ t'a la kuma fɔ yɔrɔ t'a la a bɛ se ka mun kɛ o ye k'a f'u ɲɛna nin fɔra anw ye ko nin bɛ nin yɔrɔ in na nka k'a fɔ k'ale de bɛ ŋaniya ta ka marifa ta ka wuli ka jɔ k'o kɛ an k'o fɔ an ka maaw ye o k'o faamu kɛlɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ kamalen ani kayi gouverneur cɛ a ka o ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la nka a bɛ ka bɔ ka kuma minnu fɔ nin ye a k'i farati o de la hali an bɛɛ lajɛlen kan k'an farati kuma bɛ kuma na ko bɛ ko la a fɔra cogo o cogo ko jugu bɛ yan cogo o cogo an ka ɲuman ni kolon woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ni hakili ye an kana na taa furugu ka ɲaraki ka kɛ ɲɔgɔn kan tuguni ka na ko wuli an tɛ se ka min kunbɛn sabula n'i ye cɛ ka kuma mɛn dɔrɔn fala ye i b'a fɔ ko ka taa ko a ye taa Musa Sumare minɛ k'a bɛ janfa na kamalen tɛ min kalama maa tɛ yan fanga kunna ko min t'a dɔn ko Kayi lamininen don koyi o tɛ yen o k'a fɔ bi ko de bɛ Kayi ko ɲɛmɔgɔ tɛ min kalama o tɛ yen u b'a kalama nka anw hakili de bɛ min na kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ terroriste ninnu yɛrɛ dɔw sigi tun dugu dɔw la fala ye u b'a dɔn ko armée tɛ se ka se yen de u bɛ k'u tile kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a dɔn ko armée tɛ se ka se yen joona de nka a si tɛna to yen k'a fɔ an balimakɛ ye a k'a ka kuma in jate minɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn faamu an ka mɔgɔw ka baarakɛcogow dɔn gouverneur ye gouverneur de ye gouverneur tɛ kɛlɛbolotigi ye a tɛ kɛlɛ sigi a tɛ kɛlɛ wuli kɛlɛ t'a ka yamaruya kɔnɔna na hali Kayi kɔnɔna bi commandant zone min bɛ yen a tɛ se k'a fɔ o ma ko tan parce que a taa kun t'o ye mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na ale fana ka baaraw de bɛ a bolo farali y'an se fala ye k'a yira bɛɛ la ko halisa Faransi kɛlen don ka coalition kura min sigi nin ye u bɛ fɛ de sa k'a yira jɛman na an ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ maa minnu filɛ nin n'olu filɛ kuma na nin ye olu ye maliyɛnw de ye u fana bɛ Mali kɔnɔ u bɛ Mali kɔ kan u b'a fɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka na ni yɛlɛma ye wa u b'a fɛ fana min ye bamajɔlen ka wale kɛbaaw ye u y'olu lakodɔn ka ban o ɲuman ye min ye a y'a lajɛ a ka kumaw fana fɛ a k'u jate fala ye u tɛna jate bi u tɛna jate sini a kuma suruma ye min ye lakodɔnni sira fɛ baara min bɛ ka kɛ bi maaw k'u sigi k'a lajɛ dɔrɔn AES bɛna na bɔ ni fɛɛrɛ min ye a ka lajɛ nata in na fala ye ka kɛ ni IBK bilali ye Asimi nɔ na maaw k'u sigi k'a lajɛ dɔrɔn baara min bɛ sen na o hukumu kɔnɔna na a tɛna dogo maa la yan an bɛ dugawu de kɛ an yɛrɛ k'an janto an yɛrɛ la an k'an hakili to an yɛrɛ la nkalon bɛ ka tigɛ ka da Irisi la bi kuma minnu bɛ ka fɔ Irisi ma bi waleya minnu bɛ ka fɔ Irisi ma bi a bɛ ka kɛ sabula anw ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye n'i ye maa sɔrɔ i binnen kɔlɔn kɔnɔ k'a b'i labɔ ka n'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i bin ko ɲininkali kɛ i sinsin i ka bɔ n'i bɔra i jɔ i k'i yɛrɛ kɛ maa ye i k'i cɛsiri i ka wuli k'i jɔ sabula don o don n'i ye dunankɛ tenbaraba ye fala ye don dɔ la i b'a tɔ maraba ye nin ye kado ye ka di général d'armée Asimi ma sɔgɔmada in na k'an k'an janto an yɛrɛ la an k'an ka kalan tacogo lajɛ an bɛ ka kalan min kɛ an k'a tacogo lajɛ an bɛ ka baara minnu kɛ an k'u tacogo lajɛ anw minnu fana ye fasodenw ye an ka hakili to an yɛrɛ la an k'a dɔn k'a fɔ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila hali ni jamanakuntigi falen kɛra u fɛ yen labɛn min kɛlen don ka bila u bɛ taa n'a sira ye f'an fana k'o de don an taabolo n'an ka bolokow lajɛlen na n'anw lafiyara dɔrɔn aran mana ban an bɛ ɲinɛ o kɔrɔ tɛ ko a ko banna an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'an bɛlɛn su ani tile ala barika la bi armée fana wulilen don k'i jɔ maa caman bɛ kibaruya caman a bɛ s'a seyɔrɔ nka baara n'a kɛcogo de don an b'a dɔn k'a fɔ k'u ma ɲinɛ maa si kɔ n'ala sɔnna a ma a bɛna na ɲɛ sɔrɔ fana nin ye kado ye ka di général d'armée Asimi ma ko a ka nin fara a ka sɔgɔmada fɛ ale bɛ mɔni de don a la ko bɛ banikuja nin fala ye miyankaw ka daraka ye mun ye a mɔni ayiwa k'a ka nin fara a ka mɔni kan